Malia wami ka amese hu daga gunga anyabala chumna bumabel jawara autorité morale gise damagli jawara korofom be aware be nyabala titirila amna darala bumabel amna kuma dama donc aka temene ko maro ma chama dabali be ba video aya partager atla ka partager shuna kuma bawo be dabali ba ko be kamana gan ko be na akoye dabna dala ko bebe na bose buyal ko bebe shishi se buyal wase ugo ye dama do ko la jamana yi wona ya be ya joro e we do oge ko la ko ga tru na be ya donc yale se ko to bu ba ne dama ngire andi sonjalen do ani autorité morale anabe ñomo fe ambe foli la sama ka rana na sibuya bonya su shi dama mi ta ka ansigare sewu kaw ya kanu seku autorité morale ka gem suru ka wele akana Mali 27 septembre fête la Segu kono kuma fole ani autorité morale yere wele ka kuma anga tata gem suru kana damangle amin deke amni o kuma na femi ivoirion ka ni gelea ou femme sur politique sera fait anu lado anyo do banu u koronto lado ba ko jurale asila o kera bi olu kara Mali majubi bi ni y'a mis en protection pour kalfa de fait en la finalité au bisila autorité morale arena do kuma le bela ka nyafo munya ke bigem so olu na invité olu segukaw akana kana femi anga femi yere ma horonya aleni anwere ka o kuma na jonjon petit no yanga indépendance anga denrela muna bi ya wole autorité morale émission Moi, je suis un toraste, toraste, le Maglian show. Alhamdulillah. Ani sonjalen bi bismillah shuna shufa video de do. O anya ko ka tay bulu. Andi nga ki boray me ambe ta bu yere da. Ko gemso ka wulelen do ife kana sibu kana vendela. No mo na ni ibse ka 70 ya. Tiendo alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fo ala barkada. Ami foli lase farafina bema ka foli lase farafina Afrique président ma no ye colonel Asibi Goïta ka foli lase a premier ministre ma ka dugawu kɛ cogo di a bɛ sɛgɛn lafiya bɔmina no ye docteur Sukal Kokala Baye ala ka segin n'a ɲuman ye kana tɛmɛ n'a ka baara ye nka i m'a ye Sukal ye baara kɛ dɛ a taara nka ale bi baara bɛ kɛ ka continuer o kɔrɔ ko ani maa minnu bolo bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu fana de b'u bolo da yɔrɔ dɔn donc ka gouvernement bɛɛ fo Bobo farafina ye jamana kelen de ye maliyɛnya tɛ yen ivoiriyɛnya tɛ yen burkinabɛya tɛ yen sénégaliya tɛ yen nin si tɛ tiɲɛ ye min ye tiɲɛ ye o ye wolo finma de ye farafinya de bɛ yen o ye tiɲɛ ye tubabu de nana ka mɛtiri da farafina na ka tila ka sɔrɔ ka tɔgɔ da jamanaw na aw dan ye yan ye aw dan ye yan ye aw dan ye yan ye tubabu ma dɔn ma o jamana kelen fɛn o fɛn bɛ yen a dugu jukɔrɔ fɛ tubabu de sago bɛ o la o kama n'a ye président min sigi dugu min na ni élection bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ tubabu de b'u ka président sigi n'a ye président min sigi o bɛ a ka jamana suɲɛ ka di a ma donc ka an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama kana se ka bɛn o de ye tubabu ka hakilila ye o de ye tubabu ma hɛrɛ ye ka taa sɔrɔ tubabu yɛrɛ tɛ hɛrɛ ye anw bɔra kalama a mɛnna dɛ segu yan nɔ anw fɛ yan segu yan segu ye dugubarakuma ye dɛ dugubarama do dɛ ɲano karamɔgɔ y'a fɔ ko nazara man ɲi tiɲɛ don nazara man ɲi Bashiri Soso y'a fɔ a ye segu yan nɔ ko nazara man ɲi ala ma sɔn ka ɲɛfɔra ta ka nazara ɲɛda lajɛ nazara man ɲi o tuma farafinw yɛrɛ dama ti ɲɔgɔn na tubabu de kɛ bɛ k'an kun kari ɲɔgɔn na u ka ciden fɔlɔ i b'o dɔn wa Alassane Dramane Ouattara o ye tubabu ciden fɔlɔ ye o ye tubabu ciden fɔlɔ ye o Alassane Ouattara ale de ye marifa san ka taa n'a ye Côte d'Ivoire ka maa ba caman fa mun kosɔn ko fɔ ale ka kɛ fanga ye ka Gbagbo ka élection nabara ka Alassane sigi Faransi de y'a kɛ ka maa ba caman fa o tuma na k'a fɔ sekaw ye ko ni ala sɔnna a ma
k'u bɛna dunanba sɔrɔ Segu ya 22 septembre la n'o ye Guillaume Soro ye farafinna ka indépendance bɛna ta Mali la Assimi Goïta y'a muɲu tugu ka ban n'o ye farafinna président ye colonel Assimi Goïta Dabaliri cɛ 100 kila colonel Assimi Goïta u y'a sama ka taa Yaba ye k'a sama ka na k'a fɔ ta ka yɛlɛma cogoya bɛɛ lajɛlen la bagabagali fasuguya bɛɛ n'i m'a kɛ an b'a kɛ tan n'i m'a kɛ an b'a kɛ tan miyankakɛ tilalen don a ci la a ti kuma o miyankakɛ ti kuma jamana bɛ ka bouger dɛ a ti kɛ ka kuma nka a bɛ kɛ ka baara ça c'est vrai o kumana an bɛ dugawu kɛ colonel Assimi Goïta ala ka kisi ɲinima jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma autorité c'est là aw ye Guillaume Soro wele k'a kana 22 fête la Segu yan mun y'an hakili ta Guillaume Soro kan alors que Gbagbo bɛ yen politicien wɛrɛw bɛ yen kɔrɔbɔrɔ kɔnɔna la mais mun y'an hakili ta Guillaume Soro kan ni Gbagbo n'a ye Guillaume ka invitation ye walima n'a y'a mɛn a yɛrɛ bi keleya a bɛ na Gbagbo kilalen ye malien de ye o Gbagbo bɛ malien fɛ kojugu donc ni a ye Soro ta ye k'a ye ale ka surun malien na ka tɛmɛ Soro kan a yɛrɛ bɛ na wa n'a nana a bisimilalen don wa Gbagbo dɔrɔn tɛ dɛ Côte d'Ivoire u ka politicien fɛn o fɛn bɛ yen ni Alassane kɛmɛ ka dangaru la u bɛɛ welelen don 22 septembre la Segu yan nɔ u bɛɛ invitelen don u bisimila u bɔra u ka so u nana u ka so farafinna bɛɛ ye jamana kelen de ye o kumana Segu yan nɔ fɛn wɛrɛ tɛ yan nɔ force de changement an faralen don ɲɔgɔn kan an bɛ Maliko de la yan an tɛ bako la dɛ an bɛ kɛ ka nin transition in soutenir mun na an ka mɔgɔw t'u ka place la an ka mɔgɔw t'u ka wari la n'a y'u ja fo ka taa diɲɛ wuli u kana an dɔn n'u su transition wɛrɛ kana an dɔn u ka jamana sago kɛ dɔrɔn u ka jamana ka baara kɛ dɔrɔn an tɛ place ko la an ka mɔgɔw tɛ place la an ka mɔgɔw tɛ foyi la wayi non nin de jamana den ɲuman ye mais n'u jɛngɛnna bubu a ma ɲi dɛ wayi n'u jɛngɛnna a ma ɲi dɛ bon o de ye fanga ye kana place di yan jamana baara kɛ i n'i ka mɔgɔ i ka n'o mɔgɔ minɛ n'o ka baara kɛ nka n'i jɛngɛnna n b'a f'i ye ni jɛngɛnna n b'a fɔ fɔli yɛrɛ dɔrɔn tɛ an bɛ u essayer cogo bɛɛ la fo k'u tile an t'a tiɲɛ u bolo kumajugula dɔw f'o ma maa ti fanga lagosi cogo dɔ la fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ bugu e y'a faamuya wa o kumana an ka transition fanga maa minnu b'a a ɲɛmaaya la a bɛɛ lajɛlen ko don an ti dɔ ta ka dɔ to yen an ka dɛmɛ b'a bɛɛ ye en tant que o bɛ jamanaden ka mission na ni Guillaume Soro nana Segu yan nɔ bubu o kɔfɛ e ko Alassane ko kuma bɛ fɔ wa ayi ne kɔni ma da o la ni Soro nana ko Soro bɛ 22 kɛla Segu yan ka Mali drapeau minɛ autorité morale Mali drapeau minɛlen b'a bolo Guillaume Soro bɛna ka Mali drapeau minɛ o kɔfɛ Alassane ko kuma tɛ yen o ye gindo kuma ye cɛw b'o baara la donc aw ni Soro fana ta kungo kɔnɔ Soro b'a mɔdɔ so nka kungo kɔnɔ ta kɔni bɛ yen Côte d'Ivoire bɛ di Soro ma parce que Afrique bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan bon en tant que nin Afrique bɛ Côte d'Ivoire kunna ni farafin président tɔw farala ɲɔgɔn kan k'u b'a kɛ a b'a tiɲɛ don n'o tɛ n'a dara Assimi ani a tɔgɔ ye di Doumbouya Laginɛ président n'a dara olu ma a bɛ kɛ sisan o a bɛ kɛ sisan donc an bɛ n'Afrique an b'ale bɔ yen et puis n'a danna farafinna président ma Faransi bɛ ka min kɛ bi u t'a kɛ parce que président damadɔ de bɛ ka farafinna minɛ CEDEAO minɛ k'a di Faransi n'a ɲɔgɔnnaw ma donc n'a b'a ni min kɛ nin dugu bɛɛ k'i jija nin na ka Faransi ka mɔgɔw sigilen bɛ dugu minnu na ka mɔgɔ sigi Danbɛlɛ kuma b'i bolo i fana ka dɔ fɔ autorité Danbɛlɛ nin nisɔndiya ye bi dɛ bon nin bɛ mɔgɔw dabali bannen bolo Segu de ye Segu ye Segu ko bɛɛ tɛ ɲɛfɔ dɛ n'i y'a ye ko k'a ka na Segu min labɛnnen bɛ a y'a fɔ donc nin ye Ivoire tigiya de minɛtɔ ye Alassane na Segu b'o baara la a y'a fɔ ten Segu kaw bon a ye vidéo partagé a y'a partagé kuma na fo o kumana Alassane ka nin vidéo sɔrɔ nin ye Segu autorité morale de sigilen kan a y'a kurukuru Segu kabi transition daminɛna fo bi Segu bɛ dɛmɛ min na bɛɛ ɲɛ b'a la u ye Mali u ye danga min don Makɔrɔ u ye danga kun fɔlɔ min don o sɛbɛn min kɔnɔ dɔ taara tɛgɛ da Makɔrɔ kulo dɔ y'a fɔrɔ Makɔrɔ kulo dɔ y'a ladon kosɛbɛ k'a sama ka jira a la ka tɛgɛ tigɛ a kulo kɔrɔ kosɛbɛ ka depuis a lakarila
donc segu an b'a dɔn segu ye yɔrɔ ye bon autorité morale an b'a fɔ parce que o don yɛrɛ attaque kɛra su dugu tila ani mɛmɛ ta an y'u ye su dugu tila ne ko attaque yɛrɛ a kɛra cogo di ayi an kana bɔ an ka soro weleli an kana bɔ o kɔnɔ to soro weleli parce que o bɛɛ b'a yira k'a fɔ sokɔnɔ baaraw dɔrɔn tɛ kɛnɛma baara u bɛ k'a kɛ ni ko ko wulila segu yan n'u wulilen don k'u mais aw kɛlen ka émission di soro ma aw bɔlen soro bɔlen a kalama k'a invité la soro yɛrɛ kɛra cogo di aw yɛrɛ bolo ni soro ye invitation sɔrɔ soro bi nisɔndiya fɛ soro bɛ sɔn ka kiriyon parce que soro bi a dɔn ka fɔ a bɛ wele kun min na soro b'a dɔn wa a b'a dɔn fana a kun ɲɛnabɔlen don weleli gansan bi segu yan parce que segu ti dugu gansan ye maa ba ma deli ka ban segu yan wa maa ba ti ban yan général dɔ bɛ yan hali bi n bɛ profiter o la ka an ka général dɔ fo n'o ye Seku Lasana Kanɛ ye an bɛ Seku Lasana Kanɛ fo Kanɛ i k'i tulo dayɛlɛ i ka kuma in lamɛn autorité morale mankan don ko foli b'i ye jamu sɔrɔ kan ka na Segu yan nɔ k'i Kanɛ Segu yan nɔ n'i donna an ka Segu kaburudon kɔnɔ walahi cɛw bɛ yen n'i y'i so sɔrɔ olu kunna ka hami o hami fɔ o dilanlen don walahi o hami dilanlen don mɔgɔw b'a cɛw yɔrɔ dɔn a ka ca an ka Segu kaburudon kɔnɔ o kama an ka Segu kaburudon ye a ɲɔgɔnna ti farafinna walahi a ɲɔgɔnna ti farafinna donc Segu ye dugu barikama ye maa barikamaw de tɛmɛna yan o maa barikama kelenw bɛ yan hali bi a ka ca n tɛ se k'a bɛɛ fɔ n ka jaabi farinya ka min tɔgɔ fɔ réseau sanfɛ o Seku Lasana Kanɛ ye n b'a fɔ. ayiwa autorité morale fɛn min ye Bileku de ye hali ni awa Babo ma se ka na Charles Bileku de Babo ka denmisɛnnin sɛbɛn don Babo fo ka taa fanga di Babo bolo est ce que ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi est ce que olu Danbɛlɛ ani soro bɛ ɲɔgɔn kan fɔ de Bileku de. bon sisan kɔni an bɛ waati min na o si ni n ka mɔgɔ tɛ fanga ko min kɔni an n'o tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o si sago tɛ Alasani ka ko ye o si Alasani ka taga bolo. mais ni Bileku dɔw fana k'u bɛna ala ale bɛna Babo place la o fana bonya bɛ kɛ cogo di. ni Bileku de ko k'a bɛna Babo place la mɔgɔw bɛ taa kunbɛn kabini Fana n'a bɛna Bamakɔ fɛ u bɛ taa kunbɛn kabini Fana k'a boli ka na Segu yan nɔ ni Mali drapeau ye ani Côte d'Ivoire drapeau bon Afrique drapeau fana o dilanlen don an fɛ Segu yan nɔ an m'a bɔ fɔlɔ ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na an bɛn'o drapeau bɔ drapeau kelen dɔrɔn Afrique bɛɛ a président ye colonel Assimi Goïta ye falencogo t'a la ale de ye farafinna bɛɛ lakunu Assimi Goïta colonel Assimi Goïta ale de ye farafinw ɲɛɛlɛ ale de y'a jira k'a fɔ ala k'i ja ko kɛlɛkɛminɛn tɛ ni Faransi wulila ka dagabana kuma fɔ o la e yɛrɛ bɛ minɛn ninnu dɔw dɔn ne t'o tɔgɔ dɔn alibatɔrɔsiw de i ja ko malo don ko n'i bɛ hɔrɔnya ɲini k'i ka jɛ ni saya ye o ye tiɲɛ Assimi y'o yira Assimi y'o de jira wa Assimi y'o yira farafin bɛɛ la n'o tɛ anw ka Mali filɛ nin ye an ka dugumana de falen don nafolo la an m'an bolo d'a kan fɔlɔ donc an bɛ fangaya kɔnɔ fɔlɔ anw fa nana jamana ni sɛgɛnbaatɔ jamana ni an ka population man ca anw de y'a fɔ Faransi ma ko Faransi i kun ta ka taa ka bɔ yen a y'a fɔ a y'a kun n'a kala fana ta ka taa bɔ parce que a fiyɛra fana a fiyɛra a yɛrɛ fɔ k'a bɛ taa Sokɛli ko ne k'i bɛ taa ala ka sini ɲuman an bɛ docteur Sokɛli ko Ala barika fɔ an bɛ sɛgɛn lafiya bɔ la ala ka segin n'a ɲuman ye ka na an ma. mais aw ka Segu donda attaque min kɛra yanni an ka bɔ kuma la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la an y'aw ye aw cɛsirilen don ka fara armée ni sɔrɔsiw ni polisiw ni gendarmew kan ni gardiw kan ka to o kɔrɔ i n'a fɔ Danbɛlɛ y'a fɔ cogo min na dɔɔni fɔ an ye o la. attaque min kɛra Segu Jalabugu ni an ka sɔrɔsiw fo ka gendarmew fo ka polisiw fo ka gardiw a bɛɛ fo kan bɛ tenue donna bɛɛ fo n bɛ finitigi bɛɛ lajɛlen fo munna o y'a jira anw Segukaw la ko ɲɛjɔyɔrɔ bɛ population na ko jigi dayɔrɔ bɛ population na donc n bɛ o fɔ o la o fana kɔfɛ n bɛ anw yɛrɛ population fo n bɛ n yɛrɛ fo n bɛ Mɛnta fo Gawusu Sidiki Mɛnta Balazan info i y'a ye mɔgɔw y'a ja sɔrɔ k'a ye
balasan info fana mbale fana fo on de ko on ni an farsugo angede do ka da jamana kisi ana tanay an ni on bisa jamana ga jo buwa do ne tara min ngama we ka ta marfa de ta wallahi ka marfata amba belaw mimi ke so na mbola mimi ke ko na mbola ami marfata amba bela mimi ke reso ka amba bela jamana ko de do fuka ta jamana jo na zara an yana mun be lubi tebanaye abisika ka be kayina yere mata wati do abisika ka ali shinindo ala de bado mashiti sawati do na jamana ko moni amala de donc asara ka mo do pour ça sera pour bien gani da ima mega armée fo para fina be mali armée de jonati ami do mena gobi numéro 1 asigira kana nona mali armée de qui numéro 1 folo la na France ga jamba anaka tiri jugudiya na nafiki diya anaka sofla wulunya olu de na anga armée déstabilisée kana armo be détruit kata marfa do jeni di président do ko tara marfa o jeni atuba de ko flamme de la paix be ya il faut la guerre pour la paix marfa bi jeni ya o ti ko malia dai oui o kama miyaga ke nana ali shogal nana unu no fe mo nyeshina mu folo ma armée ko ka armée wuli ka jo ko ni armée jora ko malamula siga ke malabe ko mo no tali do da lambe ba ko hakato ko dugumene ba anye do mbele kiliki mali tay ndi siga ki bide folo la wala ko ki ngabi ay ati siga ki donc fo malien bela jeli peka faranyaka ami ermina ka jamana marabaw u deme ko barala o bi se ka kella fiya kono chugo bina here kono chugo bina an haklisi kono chugo bina here bi odela nage farasima sigide farasima ka dabali jugo mi tige ni farasi dabali jugo na do na jamana kono kwa ye fanga soro abu ama colonel u drobe na de la sono te fonga soro ka sebugo alini amman chaman bi ani karambo baw mali kuni kun do mun ka ke ni ala sono te fonga soro damali ami kuma kuncha kuma de me kadi kuma na femme autorité d'accord on a bu kuma be fa comme ni 29 septembre malala ko chama la be ne amu ma ko ministre bage o sebugo be ko bawli ko baw na be no fambe donc on va ira ka foko amga yelema horonya total minini ko ni akumbo toy autorité morale ma refo akabulika jola wa chefiri la shebu autorité frika laban ne ko foko ke ayo mi do ko shini mi do refo man do bandi ko foko kun ya mi fo jamana gla ko chama forale ma o de jamana gla le abara doye ka jeunesse ka bara yini oluye lakana kofe ka jeunesse ka bara yini oluye o bara tise ka yini ka denjuya to service dawla denjuya ka kere amado dongono ka be ale bo bara la so mi amba fo amba barkada ni denjuya kele la ka boyi c'est to be exemple ta ma sigo commentaire siga ngunu ka do be ko wata ka comment taxi liquidé tiena amanda on se ko yede barakero mi misika ma bakale ni kota sibu ya comment taxi office ko ayara nyabo to yala o barakero chama biya no ubu krekle ka fo jamana barabaw yi o barakero mu ku bolo duru akoro ka barakero mu deme pour que vous fassiez ma chama da bara la chômage ka kele ni chômage kele la ma du fo bi bawo no kera kele bi bawo injelu ga kele chama ya be barande abe chama be ka musaka tabulo ni ka musaka tibulo ko chama fo donc ni kuma in korofo be mi o ye malion ka fara nyonga ka ben ka do takle fe ka o takle fe ni transition ka kokroma do pour que bara toni bi se ka lase bara ya to ma jable o bara in fe do ni dro na ma du ma fe nulu boli da na sa o be bi yere ye malikura kono inshallah donc transition fo que jamana nyama bela gele fo
jamana dɔnnibaw a dugutigiw a ɲamakalaw a bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ fo Damakile ka aw fo dandi foli min na e ni Bobo ani a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen k'i bɛ ka transition soutenir réseau kan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen barikada k'a f'u ye tuguni nɛni b'a la kasoladon b'a la i ye min fɔ Tayiru ye Tayiru Ba ye Segu yan denkɛ o de don ni i donna kaso la k'i bɛ ka jamana lapasa ka nin tɔɔrɔ dɛ ka n'i ka sira bila dɛ continue n'a ye jamana kanu o ye limaniya de ye o i ma ba i ka jamana labila hali i ni Ala yɛrɛ tɛ i ni mɔgɔw tɛ i ni yɛrɛ tɛ i ni Ala tɛ wa i bɛ sa i kunna kuyalen donc a ka faso kanu maa si ka nɛni ka na a décourager ka bɔ a la n'o tɛ anw yɛrɛ bɛ nɛni don o don nka anw t'a mɛn yɔrɔ bɛ nɛni mɛn yɛrɛ parce que anw bɛ baara min na an bɛ ka objectif dɔ de ɲini tant que an m'o sɔrɔ an t'a dabila donc ka foli kɛ ka dugawu kɛ an ka jamana Ala ka jamana kisi Ala ka jamana tanga Ala ka jamana kɔlɔsuma maa min ye hɛrɛ ɲini ni jamana ye Ala ka hɛrɛ k'o ye maa min ye tɔɔrɔ ɲini ni jamana ye an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka hakili ɲuman di al'o ma maa min ko a bɛ jamana in dafiri Ala k'o tigi lasi Ala k'o tigi si latunu hali lahara jɔ dɔ kɛnɛ a kana ye salamu aleykum. donc an balimaw ni mun ye an ye Segu ani autorité morale ka baro kɔnɔ a ye min sɔrɔ a la o de ye nin ye donc an b'a fɔ n'Ala sɔnna k'an bɛn waati wɛrɛ la kuma wɛrɛw la a kɛcogo kan wasala.